Sini. Ouais, c'est bon. Ni ala sɔnna an bɛ bɔ n'a an karamɔgɔ ka yamaruya kan ye barisa an karamɔgɔ Mahamadu Sɛki di ko fana ko k'ale fana bɛ Mahamadu Sɛki ka baara de la wa an bɛɛ b'u bɛɛ ka baara la an b'u bɛɛ ka bila kɔnɔ boli ni segin ko t'a la ni ala sɔnna yɛlɛma foyi t'a la an bɛ bɔ sini wa an tɛ don fana f'an ka laɲini ka sɔrɔ inshallah an tɛ segin so f'an ka laɲini ka sɔrɔ ni maa bɛ jamana ka basigi i kan ka laɲini ka ɲɛ an tɛ taa an tɛ kalakari ni ala sɔnna an tɛ mɔgɔ maga maa si ka fɛn na hali an ka finilatigiw bɛ bubuluw ni matériel min b'u bolo anw de ta dɔn ni ala sɔnna an tɛ dankari a la mais an b'a ɲini maa fana ka na dankari an na an bɛ min ɲini an ka droit de don foyi tɛ yen nɔ min ka an ka jamakulu lawuli n'o ma kɛ hadamadenw sara komi sɛw bɛ sa cogo min i y'a mɛn dankarila diinɛ na dankarila an ka hadamadenya na k'u ye wele kan kɛ a bɛ réseaux sociaux bɛɛ kɔnɔ dɔgɔna t'a la k'a fɔ a y'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ani dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ danbe la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hadamadenya na dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ na a ka wele kan kɛ bɛ kɛ maliyɛn bɛɛ de ye ka da ko damaw kan n'u kɛra mali kɔnɔ mɔgɔw b'a ka sa an ka centre kɔnɔ mali centre kɔnɔ mɔgɔw b'a ka sa komi hadamadenw yɛrɛ tɛ u ka balow b'a ka jeni dogow ma fulaw faga fulaw ma dogow faga maa wɛrɛw de bɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ b'a bɛ ka an bila ɲɛna an ka ɲɔgɔn faga olu kusi k'an ba filɛ wa an tɛ jɛn n'a ye an ka diinɛ dankarila la an tɛ jɛn n'a ye ni maa min b'a fɛ basi mali a basigi dulonnen tɛ bube la a dulonnen tɛ IBK yɛrɛ la ninnu bɛ taa mali bɛ basigi hɛrɛ bɛ ninnu kɔfɛ f'a caman caman basi fo an kɔni bɛ bɔ an tɛ dɔn f'an ka laɲini ka sɔrɔ ni Alahu ka sɔrɔ inshallah. Merci.